CEDEAO ka lajɛrɛba min kɛra l'Amérique jamana kan sibiri tɛmɛnen u tun y'a ŋaniya ta u baaraw kɔfɛ k'u bɛ u ka jamana ɲɛmaa dɔw bila ka na Mali la. I k'a dɔn k'a fɔ mun ye Côte d'Ivoire jamana sɔrɔdasi minnu n'olu minɛlen don Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ kabiri juillet kalo tile 10 ka na olu ka kumaɲɔgɔnya ka o kɛ. O la sa ni jamana ɲɛmaa tun kan ka se Bamako septembre kalo tile 27 nka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ o don u tɛ se k'u bisimila. An y'a ye k'a fɔ o don de mun ye premier ministre ye Abdoulaye Maïga ale nana ka bɔ. I ka dɔn k'a fɔ a ka taama la wa kunbɛnni kɔni o bonyana Bamako kosɛbɛ. Ni jamana ɲɛmaa ninnu sera ka Bamako la sɔrɔ bi alamisa septembre kalo tile 29. Macky Sall ani Togo jamana ɲɛmaa n'o ye Faure Gnassingbé n'a a fɔra k'olu tun bɛna olu ma se ka Bamako la sɔrɔ. O la Adama Barrow n'o ye Gambie jamana ɲɛmaa ye ani Nana Akufo-Addo n'ale ye Ghana jamana ɲɛmaa ye olu de sera ka na. I k'a dɔn cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale y'u kunbɛn pankurujigiso Modibo Keïta la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni jamana ɲɛmaa fila i ka dɔn k'a fɔ u taara u lafiyɛn bɔli kɔfɛ u y'u senfa ka se Kuluba min n'o ye Assimi Goïta ye a y'u kunbɛn ko kura u donna u bɛ ɲɔgɔn ye la. An bɛ wagati min na ko sisan o ɲɔgɔn ye baaraw olu bɛ senna.